Tabolo ni waliya baga fatura garidona torensa kilo biduru ani Monteri Park ni ɲɔgɔn cɛla la yɔrɔ min na marifaciba in tun lawaliyara ani polisi ka ɲɔgɔn gɛnba kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko kisɛ donna a la ne ka tila ka a ka fatuli kofɔli laseliw kɛra o kɔfɛ a yɔrɔ polisi ɲɛmɔgɔ Robert Luna ka laseliw la. As Torrance officers pulled behind the vehicle, a ye ɲɛfɔli kɛ kojugukɛla nin ka gɛnni na polisiw fɛ min latɛmɛra ne marifaci camanba ye a y'a yira k'a fɔ ko a ye kisɛ dun a yɛrɛ la k'a yɛrɛ faga tilala ka fara kan k'a fɔ a cɛ tɔgɔ nin ye Azi jamanamɔgɔ ye min si be san 72 hakɛ ɲɔgɔnna la polisi ɲɛmɔgɔ ye a yira k'a fɔ ko jate tun bɔra a kelen de kan k'a yira k'a fɔ ale de ye marifaciba in kɛbaga ye ne ka tila k'a fara kan k'a fɔ a y'a kɛ ka da kɛwale min kan tun ma dɔn fɔlɔ Monteri Park ne a dugu be Los Angeles kɛrɛfɛ sigidala mɔgɔ ba 60 bɛɛ lajɛlen be bɔ Azi jamanaw de kan an kɛlen bɛ ka sira bɛɛ dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli kama polisi ɲɛmɔgɔ Luna ka fɔ la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni m'a yira fɔlɔ k'a fɔ ko marifa cira minnu na n'a sɔrɔ u kun sugandilen don ka da bɔ yɔrɔ de kun kan an t'a dɔn fɔlɔ ne ka sɔrɔ fagali ninnu tun kɛra ka da juguya ani siya woloma de kan a kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka mɔgɔ 10 faga ka tila ka 10 ɲɔgɔnna jogi a fagalikɛla nin bɔra o yɔrɔ la ka taa kɛnɛ wɛrɛ kan yɔrɔ min na a ka marifaw kun minɛna a la san'a ka boli l'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ye a danatigɛ ko ka l'Amérique drapeau kun suli yaasa ka tasibila kɛ mɔgɔ fagali fatulen ninnu ye laselikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko marifaci nin kɛra marifaci gɛlɛnba ye ko sabila mɔgɔ hakɛ min fatura a senfɛ o barika bonyana kosɛbɛ k'a be se ka lakɛɲɛ mɛ kalo tɛmɛnen na ta ɲi ɲɔgɔn de ma mɔgɔ 21 fagara min na n'a a waleyara Uvalde kalanso dɔ kɔnɔna na Texas mara la.